TV Anwar Jabarani Flebo Anga Foli Ani Tanibe Awi Auka Bismillah Ka Don Kibaru O Keneka Ka Ben Juillet Kalo Kleta Ani Shegi Masamba Fla Santan Ani Nwolon Fla Kunafonu Bakrubo Fleni Mali jamana kuntigi Tarabo Emera Arab Unis Kle Saba Tagma Abunyango Afumako visite officielle Jamana nyema danga abifumoko vice president Luka Kalata konana Kenya kaufe akumo chara kosobe ulabana kake isigi kafu uni nyogonche no ya hakna falen abifumi matu abukana ko débat face à face kunafuni kura ni cheflani nyogonche no ya Donald Trump ani Vladimir Putin ayi manguli kosobe femiye kumo ngunu kumo be a Cheflani nyogonche kosobe ambedum komebi Amba ula dunia kafo Mali jamana kuntigi Alhaj Ibrahim Boubacar Keita avec les Saba Tagmala Emera Arab Unis et Kaufer Fumoko visite officielle Anga jamana nyema Ibrahim Boubacar Keita abe arabu jamana la kerengerala anko mumako Emirat Arab Unis akanga kle savade ke nobti jo lere biulon vla anin flala ula dafede aka panguru no jamana nyama ka panguru onana jigi Emirat Arab Unis uka faba panguru jigi kene sanfe no Abu Dhabi anga jamana nyama Ibrahim Boubacar Keita ani amuso de be nyonfe u bismillah ye jamana nyama fe Mali jamana nyama u ya bismillah ko chenyina anga jamana nyima kanga bismillah togumno uya bismillah ti wa uya iraka fo ambe domina ina fo sisa anu okaka ni ya jatemine ni ya ye uyo barake Emirat Arab Unis olu deme bad la se malima kerengra la yere nyanye bamu na boloda anga faba kono no kera franci ani farafna jamana ni nyanche ni arabu jamana yin olu nana mobli chaman de di no daga bana mobli munu fana be ni muguti do o fe na mafuma ko blendo o mada o fana made we groupe chaman di no groupe électrogène muntari jo français fa milliari bidru aninanina Mali jamana nyama ani ma chaman kan ka nyoye no ye jamana ma bawye hakilna jigina ni ashien flade anga jamana nyama kata Abu Dhabi samba fla santa ani woro abdella kata o yasoro jien nyoye bado be ka boloda mumbe talike anga kokoro la kokoro munu nolu be ka fli kofe anga duna mumbe anfe ni ulunana andeme Mali eka basigila bifomi mako minisma uluka nyema ale nyefulike mawye kumami aye kunafoni dila wele wala saka nyefulike uye uka resolution 2364 aleka Minisma nyema ay wole bla kunafoni dila uma kan nyefulike sharia mu nu ya tani ankama resolution 2364 Mohamed Saleh Anadif ale de kodo ale de oni nyema ka chiti anga jamana kono wakati mina ay wole bla kunafoni dila uma anana nyefolike sharia kura mun tara kosanina ayira ka fo sharia tara ateteme joakun fla nywana ka no resolution 2364 wa a sharia akumara ni ashen foloy kalatauka ofana bolon ko fe ayira ka fo olu ka ton no ministre kuni jekulu mumbe ni ankoma je 5 sahel o keleke den chew u kanga jeku fanga di nyoma ka se ka baraka to gomina o de yake Mohamed Saleh Anadif ali ayira ka fo ni keleke jekulu flanunu abena kala nyinindo wa bebna aka barake mumbe talike jamana kono ankanka kalamun tani jamana dun kanka tani ankoma referendum constitutionnel ministre nyama ayira ka fo tiedu anga jamana kanka sharia bunkura no ye ibaika fo soba flana ina fo blomba be togomina ko o sigi senka nga ama adado Allah ka fo na soro ambe domina ina fo bi ankanka sena de sirata ola ayira ka fo alekon be se ka munke o ye ka wele bla jekulu nunu bela jelema anga kuma nyuga sabati senka togomina
Jegulu Mimbe ni abiwele ko commission vérité justice réconciliation ni oye jegulu ye min sigira walasa ka tiɲɛ ani sharia ka olu la clé ani ben jamana in kono kunungo uni maa mun bɛ ni dankari kɛra olu la waati min gɛlɛya kun bɛ jamana in kan n'o ye ba maliba ye u ye ɲɔgɔn ye ka hakilina falenfalenw ka olu kɛ. ɲɔɲɔɲɛ in na kɛ sababu ye fan fila bɛɛ lajɛlen olu na u ka laɲiniw sabati. jɛkulu mun sigilen don ni an kama commission vérité justice et réconciliation kunu u ni jɛkulu ye ɲɔgɔn sɔrɔ jɛkulu mun ni bingani wale olu sɔrɔ wagati min na Mali nana don gɛlɛya kɔnɔ k'a daminɛ san 1960 wagati ma kana bila fo bi. ni jɛkulu in an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan olu ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye bolonɔ bilara bɛnkan sɛbɛn mun na bɛn ni kelenya ka sabati an ka jamana kɔnɔ. an taara mun ɲini Alger n'o ye Algérie faba ye n'a nana bolonɔ bila a la an ka jamana kɔnɔ a ko bɛ se ka waleya cogo min na. jɛkulu in nana wele bila u ka maaw bɛɛ lajɛlen ma k'u ka wulikajɔ boloda u ka se k'u ka baara kɛ cogo min na. u ye wele bila maa minnu n'olu ye degun sɔrɔ u ka taga yɔrɔ la yɔrɔ mun bɛ yen ni an kama ko bureau de la CVJR walasa u ka taa u ka ɲangini sɛbɛn bila ye. ni jɛkulu ɲɛma ale kɔni y'a yira k'a fɔ bi ɲangini sɛbɛn mun dir'u ma a taar'i jɔ 4,500 la wa sɛbɛn mun b'u bolo n'u u bɛ ka o jateminɛ u bɛ t'i jɔ sɛbɛn 100 ɲɔgɔnna la. CVJR an bɛ don min na i n'a fɔ sisan a yira k'a fɔ ko a dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ye maa minnu fana bɛ yen n'u bɛ fɛ ka t'u ka ɲangini sɛbɛn bila u bɛ se ka taa. kɛnɛyakaw fɛ maa mun bɛ ni olu ka kalata kan ka kɛ ni o ye u ka jamanakuntigiw olu nɔrabilaw ye a bɛ fɔ o ma ko vice président ni président tɛ olu de bɛ président ka kuma fɔ olu ka kalata kan ka kɛ kɛnɛyakaw fɛ an bɛ don min komi bi a ŋunuŋunukanw cayara kosɛbɛ o kama u labana ka sigi ka fɔ a bɛ fɔ o ma débat face à face ka laban ka olu kɛ an bɛ don min komi bi an ka jaw filɛ. cɛbɔ minnu bɛ yen n'olu ye ɲɛmaw ka dangan ye u tun kan ka sigikafɔ dɔ kɛ bɛɛ tun kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kan n'o bɛ tali kɛ u ka jabaranin sanfɛ ani u ka arajosow sanfɛ. maa minnu bɛ yen n'olu kan k'u bisimila n'olu ye arajo kumakɛlaw ni tele kumakɛlaw ye a maa fila ninnu ye kɛnɛ sɔrɔ wagati min na ko nana daminɛ nka ni maa ninnu na ɲɛma dangan kelen dɔrɔn de nana wagati min na a yira k'a fɔ ko a bɛna daminɛ tɔ 5 ninnu olu ma se ka na kɛnɛ kan Kenya jamana kɔnɔ. o la ni cɛ 5 ninnu olu kɔni ma se ka na wa u y'a yira k'a fɔ a man di olu ye olu ka ye nin ko in kɛnɛ kan. sɔgɔmada in na Kenyakaw u wulilen u y'u ka nisɔngoya yira kosɛbɛ sabula a tun ka d'u ye k'a fɔ ni maa ninnu tun ka na u ka se k'u ka hakilinaw falen bɛɛ k'i ka hakilina da kɛnɛ kan ani fɛɛrɛ mun bɛ mun bolo o k'o yira jamanadenw na. ni y'a ye ni maa ninnu mana kɛnɛ kan jamanadenw kɔni y'a yira k'a fɔ nin ye maloyala ko de wa nin ye kumasulu ko de. Kenya jamana ɲɛma kalafili o kan ka kɛ ka bɛn u tɛ kalo tile 8 nata ma maa filaw minnu dɔnnen don kosɛbɛ wa o maa fila ninnu o y'u ka jamana ɲɛma yɛrɛ n'o ye Ukuru Kenyatta ye ani maa mun kelen don k'a kɔda ɲɔgɔn kɔ la n'o bɛ fanga sina maaw ka ɲɛmaya la bi Raila Odinga. kunnafoni kuraw sɔrɔla ni cɛ fila ni ɲɔgɔn cɛ Donald Trump ani Vladimir Putin olu ka kow la i k'a dɔn k'a fɔ a kumaw cayara kosɛbɛ fɛn min ye an bɛ don min komi bi an ka fara ɲɔgɔn kan ka a jaw u filɛ. Gurunla ko dɔ poira tuguni k'a fɔ ko Ameriki jamana ɲɛmaa n'o ye Donald Trump ye ani Vladimir Putin n'o ye Rusiw ka jamana ɲɛmaa ye k'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ dogo la kabiri o kuma in fɔra maaw kelen don ka kuma caya kosɛbɛ sabula a yira k'a fɔ mun bɛ Rusiw ni Amerikɛnw ni ɲɔgɔn cɛ o dogolen tɛ. an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan maa minnu bɛ yen ni olu bɛ baara cogoyaw dɔn kosɛbɛ olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko wagati min na jamana ɲɛmaaw kelen ka ɲɔgɔn sɔrɔ Donald Trump furumuso ani Vladimir furumuso olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔfɛ Donald Trump yɛrɛ ani Vladimir Putin u ye ɲɔgɔn sɔrɔ k'u ye lɛrɛ kelen de kɛ nka u y'a ko dogo. dɔw y'a yira k'a fɔ ko ayi dɛ k'a ma kɛ ten dɛ ko u ye ɲɔgɔn kɔni sɔrɔ dogo la ko a ma tɛmɛ sanga miniti 1 ɲɔgɔnna kan. mun ye Ameriki jamana ɲɛmaa dagayɔrɔ n'o ye Maison de Blanche ye
olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin kunnafoni ye galon de ye k'u ma ɲɔgɔn ye dogo yɛrɛ la yɛrɛ k'u ye ɲɔgɔn ye dɔrɔn ko hali a tɛ tɛmɛ miniti 1 kan Amérique jamana ɲɛmaa n'o ye Donald Trump ye ale ye kunnafoni dɔ cari subahana mansinw sanfɛ an ko mun ma ko Twitter k'a yira k'a fɔ ko kunnafonidilaw olu yɛrɛ ka ko kɛlen don ka ale dabali ban ko nin ko in kɔni ko tiɲɛ tɛ Amérique jamana ɲɛmaa a y'a yira k'a fɔ a bɛna a ka sanw dafa a bɛna a ka kalo 6 dafa fanga la o fana bɔlen kɔfɛ a bɛna a ka kalo 6 dafa baara ɲumanw fana la o la an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan hali n'a sɔrɔ ŋunukanw cayalen don kunnafoniw sanfɛ o tɛ a bɔ a taabolo kan. Ukraine kaw fɛ u ka bamanci mun bɛ ni olu ye marifa ta k'u ka jamana kɛlɛ an bɛ don min komi bi olu tun b'a fɛ ka kalata kɛ a bɛ fɔ min ma ko référendum walasa ka Ukraine ka ale tɔgɔ falen ka kɛ Rusi fitinin ye an bɛ don min komi bi. Banbanci minnu kelen do ka tugu Rusiw nɔfɛ olu kɔni y'a yira k'a fɔ u bɛ fɛ ka kalata dɔ labɛn jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ an b'a fɔ mun ma ko référendum walasa ka se ka Ukraine tɔgɔ falen cogo min na k'a kɛ Rusi fitinin ye ni ɲɛmaa fila ninnu n'o ye Ukraine luyansi ani Donetsk ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ u bɛ fɛ ni référendum min k'o labɛn Ukraine jamana bɛɛ lajɛlen sanfɛ u y'a yira k'a fɔ olu kɔni kelen do ka tɔgɔ dɔ ye tɔgɔ mun n'u bɛn'o da Ukraine na ni an k'a ma ko Malorussia ni o tubabukan ye petite Russie n'o ye Rusideni ye o la fanga maaw fan fɛ Ukraine kɛrɛnkɛrɛnnenya u ka faba n'o ye Kiev u ka jamana ɲɛmaa n'o ye Petro Poroshenko ye ale kɔni y'a yira ni maa ninnu na k'a fɔ ko Rusiw de bɛ ka ni maa ninnu don u sagona da fɛ a y'a yira k'a fɔ ni maa ninnu ka hakilina a bɛ kɛ u bolo fɛn wɛrɛ de ye n'o ye sugo ye a tɛ se ka kɛ cogo si la Ukraine an bɛ don min na i n'a fɔ sisan jamana tilalen don 2 ye yɔrɔ dɔ in o kɔni minɛlen don i b'a ye k'a fɔ ni banbanci ninnu fɛ yɔrɔ min bɛ n'an k'a ma ko Crimée o kɔni farala Rusi kan Ukraine kɔrɔyanfan gɛlɛyaw bɛ a bɛ san 6 bɔ maa dɔ wulilen don minnu ko k'olu bɛ Rusi ko de la olu ni maa minnu wulilen don n'olu bɛ Europe ko de la olu de karilen don ɲɔgɔn na. TVA Noir filɛbaw an ka foli ni tani bɛ aw ye aw mun bɔra kan an filɛ ni kunnafoni olu de tun bɛ an bolokɔrɔ ka foli ɲɛsin aw ma ka Ala deli Ala ka waati wɛrɛ yira an ni aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen na ka basigi ka o nati jamana kɔnɔ aw k'an bɛn.